Kaɲɛ tan ale ni kelen sanga tan ni kelen bɛ ale sanfɛ radio Jɛkafɔ 100.7 MHz studio Thierno Amedi Cham ale tɔgɔ la kumaso kɔnɔ sibiridonya fɛ ni nin wagati sera o y'aw ka don kibaru wagatiw minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya minnu bɛ yen ni aw ma se k'olu sɔrɔ ni k'u lamɛn kibaruya minnu bɛ yen n'o sera ka pan aw kunna ka se k'o lase aw ma cogo min na k'aw to aw ka cakɛdaw la k'aw to aw ka so sɛgɛlafiɲɛbɔw la k'aw to aw ka salon kɔnɔ o hakilina taba radio Jɛkafɔ ɲɛmaa karamɔgɔ Buwa Jabate ni ka danaya da ni ka da an kan an b'o lase aw ma bi ye sibiri ye mun ye utukalo tile 22 san 2026 jamana kunnafonibaw bɛ tali kɛ min na dɔgɔkun kɔnɔ o de ye an ka jamana finitigilaka maa 82 tɛgɛ bɔra olu kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka wulikajɔ ye olu seginna ni ka don ka denbayaw kɔnɔ bi an da bɛ don kɔrɔfɔw la o waati kelen kɔnɔ jamana ɲɛmaa gendarme Asimi Goita kuma ko grâce présidentielle Faransi cɛden min kun minɛnen bɛ anw ka jamana kɔnɔ Yann Wisilier ale fɛnɛ tɛgɛ bɔra ale kan ni ka se k'a labila ale kun ɲangira anw ka jamana kɔnɔ san 20 kaso nka jamana ɲɛmaa ale y'a labila n'a bɛ don kɔrɔfɔw la fo ka taa se mun kɔni ye Mali maître ale bɛ enquête dɔ kɛ d'opinion jamanadenw hakilina sɛgɛsɛgɛli ka jateminɛ k'a lajɛ jamana taabolo yɛrɛ kan jamana ɲɛmaaw ka jamana mara kɛcogo an da bɛ don kɔrɔfɔw la fo ka taa se Orange Mali maaw ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka nɔgɔya kɛ jamanadenw ye cogo min na forfait connexion internet a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o baaraw fɛnɛ kɛra ni an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ taa institut des sciences humaines na o mun ye cakɛda ye mun dabilen bɛ ɲinini fɛ anw ka jamana kɔnɔ olu fɛnɛ ka cakɛyɔrɔ la mun ye jamana ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan ani yen cakɛda ɲɛmaaw olu ye kunnafonidi baro kɛ min bɛ tali kɛ conférence débat n'a bɛ don kɔrɔfɔw la fo ka taa se an bɛ segin ka na anw yɛrɛ fɛ yan dumanzanakaw fɛ yen nɔ mun ye sifinjɛkulu bɛ anw fɛ yen n'a fɔ ma ko mun kɔni ye k'a fɔ mouvement nfɛrɛ kɛnɛ olu ye jelidiba kɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma an da bɛ don kɔrɔfɔw la fo ka taa se kunnafoni kuncɛla ni wagati ma an koron an da bɛ don Amérique jamana den dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ mun ye Mike Williams ka fara honorable Abakari Fɔnba kan ale ye fourage 10 dayɛlɛ anw ka jamana kɔnɔ ni ka di jamana denw ma an da bɛ don kɔrɔfɔw fɛnɛ la fo ka taa se kunnafoni wɛrɛw ma k'a sɔrɔ an bɛ bi la min kɔni ni ale bɛnna sibiri ma utukalo tile 22 san 2026 ni ala sɔnnama sanga kunkurunin kɔnɔ an da don kɔrɔfɔw ni ɲɔgɔn cɛ min ye kuma bara aw denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ye ni maa min na cɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi suba min na technique o bɛ maa min bolo de Ahmed Jakite le prince du technique bɔlɔlɔ siraw fɛ ka se ka jaw bila mun bɛ bɔlɔlɔ fɛ o bɛ Sylvie Dako bolo sanga kunkurunin kɔnɔ an da bɛ don kɔrɔfɔw la i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na kunnafoni bakuruba la min ye an ka jamana kibaruya ko la an ka jamana ɲɛmaa gendarme Asimi Goita gouvernement ɲɛmaa général de division docteur Ablaye Mayiga ka se CNT ɲɛmaa ma général de corps d'armée Maliki Jaw fo ka taa se jamana gouvernement bɛɛ lajɛlen ma ka wulikajɔ kɔnɔna la anw ka jamana finitigilaka maa 82 kun bɛ bolo la mun kɔni ye Mali ani terroriste ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni tɛgɛ sera ka bɔ olu kan ni ka se k'o labila olu seginna ka na ni ka taa jamana ɲɛmaa fo mun kɔni a ka cakɛda la palais Kuluba ale kɔni kɔnɔna la Salibanke ale kɔnɔna la a ye mun sɔrɔ a kɛnɛ kan mun ye colonel Adama Bagayogo ale min kumara ni maa ninnu tɔgɔ la fo ka taa se an ka chef d'état-major général des armées Jean-Élisée Daou an ka kɔrɔfɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées, an b'a le fo a n'a ka jamakulu n'i y'a ye an sera ka yan sɔrɔ ka an ka famille lasɔrɔ ale de ye wulikajɔ kɛ k'an se nin niveau ma vraiment foli belebele a ta ye a n'a ka gouvernement o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ ministre délégué fo à la défense ani chef d'état-major général des armées et puis an nana fo ka bila sisan na chef d'état-major général a taara an kunbɛn aéroport la a y'an kunbɛn ko ɲuman na k'an bisimila ko ɲuman na an bɛ engagement ta i ye k'a fɔ anw pɛrɛlen don k'i ka fara armée malienne kan a tɔ bɛɛ kan armée malienne tɔ bɛɛ kan anw pɛrɛlen don bi ka fara olu kan an ka taa Kidali an ka segin ka taa Kidali parce que Kidali ye Mali dugu dɔ ye Kidali ye Mali ta ye e yɛrɛ ka kuma dɔ la i b'a fɔ ko Mali fan si tɛ kɛ mɔgɔ si ka batɛmɛsira ye donc an b'o engagement ta i ye k'a fɔ an pɛrɛlen don ka fara armée malienne tɔ bɛɛ kan banabaatɔ minnu man kɛra n'u kɛnɛyara u fana bɛ fara an kan donc an b'o laɲini ta ye an bɛ Mali population fo m'a ɲini Mali population fɛ fɛnɛ a ka to ka armée bɔ a ka fara ka armée kan kɛlɛ min bɛ sen na population ka lafiya kɛlɛ de don an ka foli bɛ bɛɛ ka denbaya ye parce que denbayaw olu de tun b'an kɔ yan olu de tun bɛ ko caman ɲɛnabɔ ka
ɲɛmɔgɔ fɛ u ma minɔgɔ u ma kɔngɔ mɔgɔ si ka problème ma se ɲɛmɔgɔ ma i ka famille problème ma se ɲɛmɔgɔ ma na min ma ɲɛnabɔ donc an bɛ ɲɛmɔgɔ fo la ka jamana ɲɛmɔgɔ fo a ka baaraw kosɔn a ye wagati ta k'an kunbɛn ne ni esotajo k'a bɔlɔlɔsigi kɛ a ye fɛn minnu bila sen kan walasa bɛɛ ka se k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ ko min da la ko ba de don ani n b'a fɛ ka segin kan o ye nin ye an ye nin cɛdenw ye tuma min na an y'a sɔrɔ ko mɔgɔw don minnu ye cɛgɛlɛnw ye i ye an ci ka taa kunbɛn tuma min na aéroport la an y'u ye tiɲɛ na an wasara u wasara cogo min na an fana wasara degun min tun b'o kan a tun t'o kelen kan a tun b'anw fana kan kabini ci di an ma k'a fɔ ko an y'an seko bɛɛ kɛ walasa u ka se ka segin so a cogoya la an ye an seko bɛɛ kɛ o baara la ani ala ye o baara sabati ani bi u bɛ an ɲɛkɔrɔ ola n b'a fɛ ka foli d'u ma o dɔrɔn tɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ fana waleɲuman dɔn baara minnu kɛra ani min bɛ mɔgɔ nisɔndiya o ye k'a fɔ ko ni cɛden bɛ kɛlɛ ka laɲini ye nin ye wa ɲɛjɛlen ye k'a fɔ ko nin tɛ kɛlɛ bannen ye hali n'u kɛra otajiw ye u sera k'u yɛrɛ sɔrɔ o labɛnnen don hali sini ka sigi ka taa nin kɛlɛ la hali bi donc o la foli bɛ wele n y'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ o la minnu fariman b'u la dɔɔnin nka o furakɛliw bɛ sen na ani siga t'a la o labɛnnen don cogo min na an minnu k'u bilasira walasa u ka se ka taa o baara kɛ ani k'a fɔ fana jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ i y'o ci min fɔ an ye k'a fɔ ko u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ natɔw nɔfɛ ka na an k'u ɲini o baara bɛ sen na fana hali n'a sɔrɔ bamananw bɛ olu ma yan lasɔrɔ olu ma se ka lasɔrɔ ka bɔ dugu bolo fɔlɔ donc o baara bɛ sen na hali bi o la n b'a fɔ yanni n ka kuma kuncɛ ka foli di jamana ɲɛmɔgɔw hali bi ka foli di sotajo yɛrɛ ma ani mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ walasa nin ko ka se ka ɲɛnabɔ bi ka foli di aw bɛɛ ma. Ayiwa ni ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan ni don kelen min ni an ka jamana finitigilaka 82 seginna ni ka di an ka jamana kɔnɔ don kelen jamana ɲɛma Général Assimi Goïta ale ye bolo bɔ tubabukan farafin ka cɛni tun bɛ an ka jamana kɔnɔ Yann Wisilier ale kun minɛnen bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ka ɲangi k'a bila san 20 kaso la jamana ɲɛma y'a gracier ko grâce présidentielle ni ka yafa k'a ma o don kelen na o waati kɔnɔna la mun y'an ka jamana gouvernement ka kuma lase la an bɛ tali kɛ porte-parole du gouvernement général de brigade mun ye Issa Ousmane Kulubali ale min y'an ka ministre de l'action territoriale a ye mun sɔrɔ ka d'a ma o kɛnɛ kan an k'o fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a y'a ka yafa di tubabu dɔ ma mun kun ɲangira an ka kiiritigɛ bon fɛ o tubabu a tɔgɔ ko Yann Christian Bernard Wisilier ale ye français ye a kun ɲangira an ka kiiritigɛ bulon fɛ san 20 kaso k'a y'a ko ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ n'a bɛ fɔ o ma ko atteinte à la sûreté extérieure de l'État a b'i n'a fɔ ka an ka fanga ɲɛɲini k'a dafiri o kɔnɔna la a bɛ yira k'a fɔ o min kɛlen filɛ o t'a yira k'a fɔ ko a kun man ka ɲangi ou bien a ɲangira cogo min a kun man ka ɲangi o cogo la ɲangili kɛra a cogo la a ka kan ni fɛn o fɛn ye ɲangili kɔnɔ a ka sɔrɔnadolibagaw olu ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ jamana kuntigi y'a yira k'a fɔ komi ale bɛ mun nɔfɛ jamana kɔnɔ fanga bɛɛ k'i ka baara kɛ i ka yɔrɔ la kiiritigɛlaw mɔgɔ ka n'i da don u ka kiiritigɛ la kiiri in tigɛra a tigɛko la ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ a ko an bɛ foli bila an ka jamana an toɲɔgɔn dɔ ye mun y'an teri ye ayiwa ale ye i sen don nin ko in na k'a lajɛ jisuma bɛ se ka kɛ a fura ye cogo min an ka foli bɛ ka taa o jamana yɔrɔ la nka o baara a bɛɛ kɛra bonya kɔnɔna na o y'an ka jamana bonya k'an ka hakɛw bonya o la sisan jamana kuntigi nin ko in b'a jira k'a fɔ hakili bɛ kosɛbɛ bɛn na an ka jamana kɔnɔ nin lawaleya ninnu a bɛɛ bɛ taa bɛn ani basigi ɲinini sira fɛ an ka jamana ye jamana kɔrɔba ye an ka danbekɔrɔw olu bɛɛ kɔnɔna de la a ye nin yafa in di ni tubabukɛ kofɔlen ma gouvernement de la transition o kɔnɔna la a b'a yira jamanaden bɛɛ la k'a fɔ kiiri fɛn o fɛn bɛ sen na jamana kɔnɔna la jamanadenw kun kan a kiiriw bɛɛ bɛ ka
u ka sira tagama nin tɛ foyi bɔ o baara la baara bɛɛ bɛ k'a ɲɛma nka baara bɛɛ la mɔgɔw ka hakɛ o bɛ bonya baara in bɛɛ bɛ kɛ hakɛ kɔnɔna la mɔgɔw ka hakɛ foyi tɛ b'o la o kiri tɔw bɛɛ bɛ k'aw ka sira kɔntiniye an ka foli bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ ala k'an ka jamana basigi. ala k'o duwawu minɛ ni an bɔra o kɛnɛ kan hali bi jamanadenw hakilinaw tali ni k'u sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ kɛ jamana marabaaw ka mara kɛcogo bɛ cogo min na bi ani jamanadenw hakilina ye mun ye jamana mara kɛcogo kan kabi san 2012 kana se sisan ma nin cakɛda ye mun ye Frédéric Ebert ye ale ka fara mun kɔni ye Mali maître maaw kan olu bɛ nin baara ninnu kɛ ni y'a baara ta k'o 17nan ye an ka jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli min don dasumusumu de don ka daminɛ denmisɛn mun sigilen bɛ san 18 fo ka taa se o sanfɛ u bɛ maaw ɲininka jamana taabolo bɛ kɛnɛ min kan bi hakilina min bɛ o la u b'o baara kɔni kɛ ale kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Gawusu Daɲogo ale ye muso ka d'a ma kɛnɛ kan an ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. La Fondation Friedrich Ebert la enquête de do ka Maliens hakilina dɔn u ka jamana taabolo ka se ka kɛ u hakilina ka ɲɛsin u ka baarakɛcogow ma u ka faamaw ma ani u yɛrɛ degun minnu b'u da la walima u hakilina ye jumɛn ye jamana ko la bon a bɛ fɔ a ma ko enquête d'opinion a daminɛna depuis 2012 depuis crise daminɛna donc an ye a daminɛ nin tun ye a 17e édition de ye voilà a 17e édition de donc a bɛ fɔ a ma enquête d'opinion hakilinaw dɔrɔn tali de don jamana kunkankow kan jamana gestion kan jamana bɛ mara cogoyaw kan donc waati dɔw la an bɛ hakilinaw ɲininkali kɛ hali jamana ɲɛmɔgɔw la walima institution la walima fɛnw yɛrɛ jamana yɛrɛ gérer bolo kan bɛɛ bɛ se ka baara k'a la i kɛra ɲininikɛlaw ye n'a bɛ f'o ma ko français la ko chercheur a kɛra décideur ye n'a bɛ kɛ minnu bɛ ɲɛmɔgɔw ni fɛnw n'i ye a jamanadenw hakilina de bɛ yira i la i yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'a dɔn i bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogoya min na est ce que i ye décision min ta a ɲɛna a ma ɲɛ wa walima décision i bɛ se ka a yɛlɛma cogoya min na walima min ka kan ka don a la walima décision ye a ɲɛna a ma na jamanadenw b'u hakilinaw de fɔ u b'u opinion de fɔ a kan donc anw tɛ baara kɛ ka tɛmɛ o kan k'a fɔ a ɲɛna a ma ɲɛ nka jamanadenw hakilina ye min ye an b'o photo ta dɔrɔn ka a di bɛɛ ma bɛɛ min bɛ se ka baara k'a la i bɛ université la o i bɛ ONG de la i bɛ institution de la walima i bɛ gouvernement de la a b'a dɔn i ka jamanadenw hakilina min ye min ye jamana marala i ka se k'o dɔn i ye nimisiwasa yira sira dɔw kan i b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ transition yɛrɛ ka baara appréciation na ye nimisiwasa yira o dɔw kan ka kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye nka dɔw fana bɛ yen u ma nimisiwasa yira o la i b'a fɔ kuranko maa min y'a yira k'a fɔ kuranko nimisi ma wasa a la a ka ca 2/3 ye n'i ye mɔgɔ 3 ta mɔgɔ 2 a ka ca ni mɔgɔ 2 ye donc n'i y'o jateminɛ jiko o bɛ taa maa tilancɛ la 50% na o ɲɔgɔnnaw la donc ɲininkali dɔw bɛ yen hakilina ɲumanw bɛ sɔrɔ o la nimisiwasa bɛ sɔrɔ o la dɔw bɛ yen nimisiwasa tɛ sɔrɔ olu la mais nimisiwasaw tɛ sɔrɔ min na a yɛrɛ fana laɲini ye min ye min bɛ décision ni mara kɛ i ka se ka bayɛlɛmani don o yɔrɔw la ayiwa ni ala sɔnna ma ni an bɔra o kɛnɛ kan hali bi min ye kibaruya ko ye an bɛ to Orange Mali ale ka kɛnɛ kan ale ye nɛgɛjuru sira baarakɛla ye min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'u ka wulikajɔ kunba bɛ talen kɛ min kan o de ye jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na mun ye Orange ale ka nɛgɛjuru siraw n'o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsira internet ale wulikajɔ baaraw la u y'o sigi kɔni kɛ sigi min b'a fɔ ko lancement officiel des offres internet résidentielles mun ye sokɔnɔna internetu ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamanadenw ma a kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ mun ye madame Dukure Fatumata Sangare a bɛ ɲɛfɔli kan y'a kɛnɛ kan. N y'a fɔ depuis nin y'a kalo damadɔ ye ko an bɛna yɛlɛmaba don an ka internet catalogue bɛɛ la an fɔlɔla internet mobile la an y'o lancement kɛ le 11 juin dernier ça veut dire an ye dɔ fara volume kan fo 57% d'augmentation les tarifs ma changé bi kɔni sɔgɔmada in na an ye étape kura de lancer o ye étape jumɛn ye o ye internet résidentiel ça veut dire internet min bɛ utiliser so kɔnɔnaw na a bɛ se ka kɛ so box ye a bɛ se ka kɛ fana n'i ka so éligible don fibre la a bɛ se ka kɛ fibre fana ye donc an ye offre kuraw de
sigi an ka soboxu fanfɛla la ani an ka fibre offre la offre minnu don an bɛ se k'a fɔ ko an ma fɛn fara sɔngɔ kan mais sobox la an ye volume doublé fibre la an y'a vitesse accélérée ça veut dire parce que fibre ye i bɛ fibre utilisation i bɛ nimisi wasa ni a vitesse de connexion de donc an ye min kɛ an y'a vitesse augmenter fo jusqu'à 3 fois donc vitesse multipliera siɲɛ 3 de munna parce que an b'a dɔn ko sokɔnɔnaw na baara famille kɔnɔna na baara caman bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ se ka télé lajɛ fibre kan dɔw bɛ se ka recherche kɛ kalan niveau la denmisɛnninw bɛ se ka jeu vidéo kɛ donc an bɛ fɛ de ka o besoin ninnu famille malienne ka besoin bɛɛ de couvert ni nin offre kura ninnu ye. Ayiwa ni ala sɔnna ma n'an bɔra o kɛnɛ kan an bɛna sotibakaw fɛ yen nɔ ka se ka sigi ka baro kɛ sigiyɔrɔ min n'a bɛ tali kɛ jamanaden minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ olu kan minnu bɛ n'u y'u sigiyɔrɔ bila ni ka taa sigi fan wɛrɛ fɛ a kɛ ni jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ kɛlɛ min kan ka se k'o maaw dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin u ma cogo min na o wulikajɔ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ni cakɛda in Institut des sciences humaines de Bamako ale baara kɔni kɛra ale ka cakɛda kɔni na a conférencier kun bɛ tali kɛ maa fila kan maa fɔlɔ kun ye professeur Nuhu Salimu Mukoro ye fo ka se min kɔni ye Jacques Henri Ngom ye olu fila fo ka se min kɔni ye cakɛda in yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye directeur général ye min bɛ tali kɛ Dr Baba Kulubali ale muso ka di a ma kɛnɛ kan ka jɛn ka dɔ la min kilasew la adamadenya yɛrɛ yakubayali ma ka ɲɛsin adamadenya yɛrɛ lakanani ma an ye nin ɲɔgɔn labɛn n'an b'a fɔ a ma conférence débat ka bɛn ni ka bila hukumu kɔnɔ anw de bɛ ka organiser Institut des sciences humaines de bɛ ka de ko in labɛn munna anw y'a labɛn parce que an bɛ kulu kɔnɔ kulu in ye a tɔgɔ ye ko protect o ye jɛkulu min sigi bɛ ambassade o ka bonya kɔnɔna na ani o ka yamaruya kɔnɔna na kulu in sigilen don o Institut des sciences humaines ka baara ye ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲinini kɛ ka se ka kunnafoni sɔrɔ fɛn min komi adamaden yɛrɛ lakanani a sigiyɔrɔ la ka se ka dɔnniya sɔrɔ kɔnɔ ko o cari o kɔnɔna na sa an y'a ɲini baara minnu kɛra anw fɛ o kɔnɔna na ka o baara yira mɔgɔw la bi ayiwa o de kosɔn an ye maa fila ɲini minnu bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ ka yira jama la kelen ye école maître ye an ka sanfɛ école la an b'a fɔ université voilà ale yɛrɛ bɛ nin baara ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ a y'a ka kalanw k'a siraw fɛ Salif Munkoro professeur Nuhu Salif Munkoro ayiwa maa filanan kun ye Jacques Henri Ngom ye ale bɛ Haut Commissariat des réfugiés la ayiwa a yɛlɛ kɔni olu fana ka baara bɛnnen don nin ma Mali yɛrɛ kɔnɔ ne ye jateminɛ kɛ olu ka cakɛda in de ɲɛsin bɛ adamadenya lakana olu de b'o ɲɛmaaya la donc maa fila in jɛra ka hakili jagabɔ kɛ ka hakilila yira mɔgɔw la pour que faamuyali bɛ se ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ Mali kɔnɔ bi waati ka gɛlɛn an bɛ se k'a fɔ kɛlɛ bɛ sen na kɛlɛ in kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ yen min wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ caman bɛ yen minnu tora u sigiyɔrɔ la nka gɛlɛya b'u kan ayiwa o mɔgɔ ninnu ka se ka hali ko nɔgɔya hali bi Baba Kulubali bɛ ɲɛfɔli k'an ye fɛɛrɛ min kɛn bɛ ka tigɛ bi ani wele min na kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ an ka dɔn lamɛn o lase o fana la ok jama bɔra komi i yɛrɛ y'a cogo min na ayiwa mɔgɔw y'u da don baro in na ka baro in ka sankɔrɔta kosɛbɛ ɲininkali caman kɛra conférencier ninnu na u y'o jaabi maa caman nana ka na n'a yɛrɛ ka hakilila ye ka na n'a ka expérience ye a bɛ fɛ k'a ka dɔnko min b'a la nin baara in kɔnɔna na o mɔgɔw caman tun bɛ kɛnɛ kan dɔw y'u ta fɔ ayiwa dɔw y'u ta yira ayiwa donc o kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ nimisiwasa caman sɔrɔla a la
ayiwa nimisi wasa caman sɔrɔla la n'an bɔra o kɛnɛ kan an bɛ segin ka na anw yɛrɛ fɛ yan sigida gale ale kɔnɔ an bɛna dumanzana an bɛ taa ale mairie kɔnɔna la sifinjɛkulu min bɛ wele ko mouvement fɛɛrɛ kɛnɛ ni ale ɲɛmaa ye mohamed salimu kamara ye ni ale yɛrɛ ye an ka commune ale ye maire kɔrɔ o denkɛ ye ale ka nin jɛkulu ye wulikajɔ kɛ ni ka jelidi belebele kɔni ta ni ka ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ma sabula kɛlɛ ale bolo kan denmisɛnw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn caman ye hali ni u tɛ marifa ta ni ka kɛlɛ kɛ o bɛ se ka miiriya caman ta ni ka se ka fintigilakaw dɛmɛ cogo min na hakilina kɔni bɛ tali kɛ nin de kan kɛnɛ in denfaya taara ni ka di maa ma o de ye honorable suleiman danbele ale ye CNT cɛ de ye fo ka taa se mun kɔni ye k'a fɔ bubakari bayiba ni ale ye mun kɔni ARS ale fɛnɛ ɲɛmaa ye n'o bɛ jɛkulu belebele kɔni anw ka jamana kɔnɔna la a bɛ musow dɛmɛ ni ka musow ye ka fɛɛrɛw yiriwa cogo min na a bɛ denmisɛnw dɛmɛ wa commune yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ fɛn fɛn de ye sirabako ye ka siraw karate ni k'o bila yanni an ka sigida ka se ka gidɔrɔn sɔrɔ a y'o caman kɛ jamana kɔnɔ ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka se mun kɔni ye commune sifin jɛkulu ibrahim bokar keta CNJ commune 1 wale y'o ɲɛmaa ye ani jelibugu maire délégué an ye mun sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛni ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Vraiment ne nisɔndiyalenba de bɛ kɛnɛ in kan an bɛ mouvement fɛɛrɛ kɛnɛ Dumanzana an b'u fo u ka nin hakili ɲuman in na ani Dumanzana jeunesse bɛɛ donc bi Mali a bɛ jeunesse de kɔ la komi an ka président ɲuman Assimi Goïta yɛrɛ de y'o fɔ que a ka fanga kalifalen don jeunesse la jeunesse in ye fanga minɛ n'a bolo fila ye jeunesse in bɛ baara kɛla ni président ka hakilina ye donc joli di mɔgɔ côté n'i ye joli di i bɛ nin dɔ de lakana. Bon bibi in na an ka sɔrɔsiw les femmes u mago bɛ joli la ni sekɛnɛ yɛrɛ kalo saba quartier dɔ kɔnɔ an bɛ joli di n y'o fɔ jeunesse ye an ka cɛsiri o fɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ hali sisan an b'an ka sɔrɔsiw fo an b'an ka faamaw fo u ni kan kan ni joli di kan kan parce que u mago bɛ joli la don o don n'i y'a mɛn Mali faamaw de don n'i y'a mɛn an sigilen don suma na dɔw de bɛ sala terrain kan anw sababuya la donc a kan kan u mago bɛ fɛn min na an k'o d'u ma an b'u fo ka segin k'u fo ka fɛɛrɛ kɛnɛ mɔgɔw fo ka aw média yɛrɛ fo fɛnɛ k'a fɔ an b'aw ka bila la n'aw wulila su an b'aw kɔ n'aw wulila tile an b'aw kɔ ka wele di jeunesse bɛɛ ma président côté n'an bɛ ko ko kɛ an ka tɛmɛ jeunesse fɛ anw bɛ jeunesse ka baara la ka wele bila u ma k'a fɔ u ka nin kɛnɛ caya Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka sigida fɔlɔ n'o ye arrondissement 1 nin kɛnɛ ka caya ye ni ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛna fara jeunesse kan kalo saba an ka joli di ba kɛ. ayiwa ne tun ye honorable suleiman danbele ale tun ye kɛnɛ in denfa ye n'o ye parrain ale tɛmɛnen kɔfɛ CNJ commune 1 ale ɲɛmaa ibrahim bokar keta min bɛ wele ko IBK ale fɛnɛ ye muso di sifinakaw ma an k'o fɛnɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ. n'a bɛn na yan'o cɛ n bɛ n ka nisɔndiya yira ani ka wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin fɛɛrɛ kɛnɛ mɔgɔw ma à travers Mohamed Salimu Kamara donc bi vraiment ne nisɔndiyalen don nisɔndiya in ye mun ye ka kɛɲɛ ni seereya nin baara in ye seereya de an ka baaraw tacogo la seereya sugu jumɛn jamana ɲɛmɔgɔ ye danaya ta ka d'an kan an tɛ se k'a jaabi ni kumakan ye an b'a jaabi ni kɛwale de parce que n'i y'a ye a y'a sinsin anw kan ko jamana yiriwa a n'a réussite k'a b'an bolo donc maintenant o la kɔnɔ a bɛ k'a ɲini kɛwale de la o kɛwale nin y'o dɔ ye ka jiri di i b'i ka ɲɛnamaya kofɔ ka jimini di i b'i ka jamana kanu kofɔ ka jiri di i b'i diinɛ ni ŋaniya kofɔ donc maintenant an nan'o baara la an nana an ka citoyenneté baara de la donc c'est o de bɛ ko nisɔndiya de bɛ ne kan bi ka kɛɲɛ ni kɛnɛ suguya ye ne b'a ɲini Mali sifin bɛɛ lajɛlen fɛ ani commune 1 sifin bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka nin caya nin ye ko ye min bɛ ladege de ka sabu kɛ an bɛ kɛlɛ dɔ la min yɛrɛ ye an ka ministre de la jeunesse et des sports ye chargé de l'instruction civique et de la constitution citoyenne ka an ka dɔrɔgu min ko k'a ta ka bɔ yen jatigɛ wale ko o kana kɛ donc maintenant maa o maa bɛ nin ko kɛ i ka conscience de yira n'i nana jeli di i ka conscience yira n'i nana jeli di i y'a yira k'i tɛ dɔrɔgu min na o ye témoignage dɔ ye donc vraiment ne b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ sifin bɛɛ lajɛlen fɛ nin fana ye cogo dɔ ye i ka jamana kanu n'i ka jamana baara ci ayiwa o kɔrɔfɔw ye tiɲɛ ye ibrahim bokar keta tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in yɛrɛ ale n'o ye tali kɛ tɔnjɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa n'o ye tali kɛ mouvement fɛɛrɛ kɛnɛ ale ye mohamed salimu kamara ye a fɛnɛ dakuɲɛdɔn sagada ma an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. nka ni ɲɔgɔn b'a sigiyɔrɔ la ne ye mohamed salimu kamara ye président mouvement fɛɛrɛ kɛnɛ donc an sigikun ye bi an ye première édition kɛ joli di la o kɛra événement réussite totale ye jama bɔra kosɛbɛ fan bɛɛ fɛ donc an ye tako filanan kɛ ka mɔgɔ ka résultat d'u ma n'i ye mɔgɔ joli ta normalement kan ka résultat d'u ma k'u ka bonyamasegin k'u ye donc o hokumu kɔnɔna la an ye deuxième édition fana lancé an fɛ donc ce qui fait que o fana kɛra réussite totale a yɛrɛ ɲɛ b'a la depuis 7 heures mɔgɔw ye doni daminɛ mairie kɔnɔna la fo nin waati na mɔgɔ bɛ ka don u bɛ ka n'u joli ta kelen-kelen donc an bɛ vraiment aw journalistes yɛrɛ fo anw minnu ye anw ka kuma lase
a lase yɔrɔ la a bɛ tɛmɛ yɔrɔ la an yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ min na donc vraiment merci pour tout o hakilina la il faut reconnaître que u b'a fɔ cogo min na ko ni ɲɔ ɲɛna a bɛ fereke donc il faut reconnaître que bi alhamdulillah ɲɔ in kɔni a ɲɛna fo k'a fereke donc il faut que an ka taa a dimension vraiment hali bi an ka bɔ commune yɛrɛ fana kɔnɔ ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ ka taa région na donc min tun ka gɛlɛn fɔlɔ o tun ye ko lakodɔnni ko lakodɔnna ko ɲɛna donc an kɔni an b'an ta kɛ tali de sa ko lakodɔnna ko ɲɛna an ma ta kɛ tali ye sa ni kun ye président ye mouvement fɛrɛ kɛnɛ Mohamed Salim Kamara ka se ka nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen kuncɛ mun ye Dumanzana maire délégué ale fana ye dakunya dɛmɛ sɔrɔ ni ka se ka dunanw bisimila ka se ka kɔrɔfɔ min ta ka ɲɛsin u ma an k'o fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin ye deuxième édition ye jeunesse fɛrɛ kɛnɛ mɔgɔw fɛ Mohamed Salim Kamara a n'a ka baarakɛɲɔgɔn a n'a ka bureau membre u ye hakilina ta k'a fɔ kalo saba o kalo saba olu bɛna ka na jeli di ka jeli di u maliden ɲɔgɔnw ma k'a di sɔrɔdasiw ma k'a di banabagatɔw ma ko jeli ni jeli tɛ hadamadenya tɛ jeli fana n'i ye jeli di mɔgɔ o mɔgɔ ma qui donne le sang sauve une vie donc n'i ye jeli di dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ i ye nin dɔ de lakanda parce que jeli tɛ feere pharmacie kɔnɔna na donc fo mɔgɔw de ka jeli di ko o hakilina sɔrɔ o ye hakilina ɲumanba de ye donc nous autorité communale waleya sugu kɛ an bɛ se ka min kɛ o ye ka fara i kan k'i dɛmɛ pour que k'a ko la ɲɛnamaya ka waleya ka barika don a ko la. ayiwa ala ko duwawu minɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra anw yɛrɛ ka sigida kɔnɔna la arrondissement 1 ale kɔnɔ mun bɛ tali kɛ Dumanzana mairie ale kɔnɔna la mun ye mouvement fɛrɛ kɛnɛ ni ale ɲɛmaa ye Mohamed Salim Kamara ka kɛnɛ denfa ta ka di honorable Suleiman Danbele ale ma ale fana ye sigida gale ale yɛrɛ den ye fo ka taa se invité d'honneur ni k'o kɛ Boubacar Bayiba ni ale bɛ tali kɛ ARS n'o bɛ tali kɛ cɛkulu belebele anw ka jamana kɔnɔ ka tika wulikajɔ ta ka di o fana ma fo ka na se commune 1 sifin jɛkulu ka mun kɔni ye président n'o bɛ tali kɛ CNJ arrondissement 1 Ibrahim Bokar Keita fo na se jelibu ka fɔ Dumanzana maire délégué ale yɛrɛ fɛnɛ ma ani maa ba caman wɛrɛ n'u ta kɔnɔna la denmisɛnw ka nin wele tɔ ma kɛ min ye o nana s'aw ma radio jɛ ka fɔ ale sanfɛ ka kɛ ni waati yɛrɛ kolon kɛcogo nin de bɛna dan sigi mun y'an ka dɔgɔkun kibaruyaw farali ɲɔgɔn kan ni ka se k'o lasaw ma nin ko kɛnɛ datugunen ye min ye kuma baraw denkɛ n'aw balimakɛ ne ye Mamadu Mayiga ni Mamu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔgɔma in na technique o tun bɛ Angleterre technique yɛrɛ bolo Ahmed Jakite le prince du technique ale tɛgɛ tun bɛ bitɔn na ni ka taa ni ka segin n'u ye mun ye jaw ka se k'an ta ni k'an bila bɔlɔlɔ sira fɛ o tun bɛ bɔ muso fama bolo mun ye Sylvie Dako ayiwa an bɛ a fɔ a ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna a mana ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔna la mun ye jɛkafɔ ɲɛmaaya soba yɛrɛ ale ka wuli ka jɔ kɔnɔna la n bɛ tali kɛ karamɔgɔ Buwa Jabate fo ka se mun kɔni ye karamɔgɔ Bokar Traoré ale ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa